Efa, salam alaikum. Walaikum salam. Kɔrɔ baasi t'i la? Alhamdulillah, baasi foyi tɛ yen. E tɔgɔ ni jamu? Abu Jawara. Jawara. Abu Jawara nin saga in kɔnɔ i bɛ 223 Chrono TV maaw ka jabarani de ɲɛma. Wulada in na baro sigilen de bɛ an bolo ka kɛnɛ nka sani an ka don an ka baro kɔnɔna la ka jira ka fɔ an ka jɛmukan ye ka sponsoriser o kɛlen don an ka dɔnnibaa ba fɛ Musa Samake. Bi Mali kɔnɔ gɛlɛya fɛn fɛn mana aw sɔrɔ dɔnni ko la ni wulila ka s'ale kan dɔrɔn a bɛ gɛlɛya min ta ka bɔ aw kan su ko ni dugusajɛ cɛ. An ka bi baro jumɛn? An bɛ fɛ i ka tamasire 5 de fɔ anw ye bagan kan. Tamasire 5 m'a jira k'a fɔ k'a tɛ se ka kɛ seliya ye. Ni sera ka tamasire 5 in bɛɛ lajɛlen dafalen sɔrɔ dɔrɔn Musa Samake ko ka 200 d'o tigilamɔgɔ ma. Et c'est parti. Kilo kelen tɛ se ka k'a ye. Kilo kelen. Kilo kelen o tɛ se ka k'a ye. D'accord, kelen. Sen kelen tɛ se ka k'a ye. Fila. Ɲɛ kelen tɛ se ka k'a ye. Saba. Gan kelen tɛ se ka k'a ye. Naani. Dɔrɔn kelen o fana tɛ se ka k'a ye. Sen ni dɔrɔn an k'o bɛɛ ta kelen na. Sen ni dɔrɔn bɛɛ ye kelen. O bɛɛ bɛ ɲɔgɔn na o. I tɔ ye kelen dɔrɔn. Nin waati in na Musa Samake b'a la k'i filɛ 200 bɛ sɔn ka taa k'i to. I tɔ ye kelen dɔrɔn. Bon. I tɔ ye kelen dɔrɔn. Kelen dɔrɔn. I tɔ ye kelen dɔrɔn i bɛ tila. A bɛ ka taa kɛ to wa? Nin bɛ sɔn a bɛ n'a ka taa ka ne to dɛ. Miiri dɔɔnin. K'o yɔrɔnin dafa. Wayi. Ni kɔni y'o dafa o kɔni y'i pɛridilen ye. Ayi non nin kan'o dafa. Bon ni min si se fana b'a la. Si ka se. Félicitations, n'o y'i gagné na. N'o y'i gagné na. Ɔ 200 la. Nin waati in na folikan b'a b'i bolo ka ɲɛsin Musa Samake ma. Bon n b'a fo k'a ka baara Ala k'a sankɔrɔta. Ami. Ala k'a bolo mɛn a ka baara la. Ami yarabi. Ala k'a yɛrɛ caya. Ami. Ala ka sankɔrɔ yɛrɛ da la. Ami. An bɛ min ɲini a fɛ yarabi Ala k'an n'a bɛɛ sɔn. Ami. Nin waati in na an minnu b'a la ka 223 Chrono TV lajɛ n'a mako bɛ Musa Samake la a ka gɛlɛya ko la a y'a ka nɛgɛjuru sira ta an ka ja dugu ma. Merci beaucoup. 200 i bɛ taa mun kɛ n'a ye? Bon 200 nin alhamdulilayi n b'a bila n kun a bɛ n ka sini nasɔngɔ ɲɛ. A bɛ sini nasɔngɔ ɲɛ? Wayi. Nin ye kuma ba ye dɛ. Dɔ bɛ moto de pousser. Voilà. Ala ka dɛmɛw kɛ. Amin. Ala ka dɛmɛw kɛ. Amin. Ala ka dɛmɛw kɛ. Amin. I ka nin kuma in yɛrɛ nin jala ne yɛrɛ ye kojugu vraiment a tɛ tɛmɛ nin kan. Merci beaucoup. Salam alaikum. Walaikum salam. Kɔrɔ baasi t'i la? Baasi foyi tɛ n na. E bɛ ka siran ka kuma de wa? Non ma siran. Ok. E tɔgɔ ni jamu? Amadu Kene. Amadu? Kene. E dɔgɔnɔ de ya? Awɔ. Ja yɛrɛ tɛ mɔgɔ ɲɛnama yɛrɛ o. Dɔgɔnɔkɛ nin saga in kɔnɔ i bɛ 223 Chrono TV maaw ka jabarani de ɲɛma. Bi sɔgɔmada in na ɲininkali dɔ bɛ an bolo ka tɛnku la ni sera k'an ka ɲininkali jaabi sɔrɔ an ka émission ye sponsor ba Musa Samake dɔnnikɛlaba don anw fɛ bi Mali kɔnɔ maa min don maa dogolen tɛ dɔnni ko la gɛlɛya fɛn fɛn mana aw sɔrɔ dɔnni ko la ni wulila ka se Musa Samake ma o bɛ gɛlɛya ninnu ta ka bɔ aw kan su ko ni dugusajɛ cɛ an bɛ fɛ i ka tamasire 5 de fɔ anw ye tamasire b'a jira k'a fɔ ko bagan tɛ se ka kɛ seliya ye i ka tamasire 5 fɔ anw ye bagan kan a kɛla saga ye o a kɛla misi ye o tamasire minnu b'a jira k'a fɔ k'a tɛ se ka kɛ seliya ye ni sera k'o tamasire 5 sɔrɔ dɔrɔn an bɛ 200 in d'i ma sisan c'est parti. Bagan bɛ se ka saga bɛ se ka kɛ seliya ye o. Mais a bɛ se ka kɛ fɛn dɔw bɛ saga la fɛn minnu b'a jira k'a fɔ k'a tɛ se ka kɛ seliya ye an bɛ fɛ k'o fɛn de fɔ anw ye. Fɛn jumɛn? Kuma b'o la. Ne de bɛ k'i ɲininka ne bɛ fɛ e de k'a jaabi sisan n'i sera k'a jaabi sɔrɔ Musa Samake a ye wari caman de di anw ma an ka dɔnnikɛlaba ko ni minnu sera ka jaabi sɔrɔ ko 200 d'o tigilamɔgɔ ma. Ne kɔni bolo saga kɔni bɛ kɛ ka laya ye. Ne y'o faamuya ne b'a dɔn saga bɛ se ka kɛ laya ye mais a ka di ne ye de i ka tamasiyɛn dɔw fɔ anw ye saga kan komi e yɛrɛ ye saga choisi i ka tamasiyɛn dɔw fɔ anw ye saga kan tamasiyɛn min b'a jira k'a fɔ k'a tɛ se ka kɛ seliya ye. Donc o ko saga bɛ kɛ laya ye ko o de ka ɲi ko yanni i ka kɛ misi ye i ka kɛ saga kɛ laya ye ko o de ka ɲi. D'accord. Donc o de fɔra an ye. Ok non ne y'o yɔrɔ faamuya o yɔrɔ faamuyala ka ɲɛ ne k'i ma tiɲɛ don saga bɛ se ka kɛ seliya ye mais tamasiyɛn dɔw bɛ yen n'olu bɛ saga la a bɛ jira k'a fɔ k'a tɛ se ka kɛ seliya ye o tamasiyɛn jumɛn. Donc saga bɛ fɛn caman kɛ. Donc caman bɛ saraka ninnu ani fɛn ninnu i y'a faamu. Donc saga de ka teli ni a fɛn bɛɛ i y'a faamu. D'accord. Kuma b'o de la. K'e dɔgɔnɔ de nin waati in na Musa Samake b'a la k'a lajɛ an ka dɔnnikɛlaba cɛ a bɛna yɛlɛ k'i la yɛrɛ ka cɛ a bɛ yɛlɛ k'i la dɛ aw minnu bɛ yen ka bɔ nin waati in na k'a b'a la ka 223 Chrono TV lajɛ n'a mago bɛ Musa Samake la a y'a ka numéro ta a ka ja dugu ma dɔgɔnɔkɛ cɛ 200 ta la k'i to i ma se ka jaabi di anw ma mais an bɛna jaabi f'i ye
tamasiyɛri min b'a jira saga la k'a fɔ ka tɛ se ka kɛ seli la ye fɔlɔ fɔlɔ o bɛ se ka kɛ a si ka daminɛ kalo 6 la ka na ni saga y'o sɔrɔ dɔrɔn a bɛ se ka kɛ seli la ye a filanan ni saga n'a tulo tigɛlen tɛ ka dama tɛmɛ a bɛ se ka kɛ seli la ye a sabanan ni saga geren karilen tɛ a naaninan n'a sen karilen tɛ a duurunan n'a kɔ bɔlen tɛ ni fiɲɛ t'a la fiyewu fiyewu o saga ninnu bɛ se ka kɛ seli la ye i sɔnna i sɔnna kɛmɛ fila ta la k'i to a kɔrɔ baasi t'i la saga in kɔnɔ i bɛ 223 Chrono TV ma ka jamana de ɲɛma bi lajɛ in na baro dɔ bɛ an bolo ka kɛ nin ye nka sani an ka don an ka baro kɔnɔna la ka jira la k'a fɔ an ka émission in ka sponsoriser o kɛlen don an ka dɔnnibaa ba fɛ Musa Samake bi Mali kɔnɔ gɛlɛya fɛn fɛn mana aw sɔrɔ n'a wulila ka se Musa Samake ma a bɛ gɛlɛya ninnu ta ka bɔ aw kan su ko ni dugusajɛ cɛ an ka bi baro jumɛn an bɛ fɛ i ka tamasiyɛn 5 de fɔ anw ye bagan kan tamasiyɛn minnu b'a jira k'a fɔ k'a tɛ se ka kɛ seli la ye ni sela ka tamasiyɛn 5 in bɛɛ lajɛlen dafalen sɔrɔ Musa Samake a ye wari caman di anw ma ko ni minnu gɛnna dɔrɔn aw ka 200 di o tigilamɔgɔ ma c'est parti. Bon, bagan ka kɛ laya ye o ka kɛ laya cogo di n m'a fɔ ka kɛ laya ye bagan min bɛ se ka faga seliba don bon an ka daminɛ an bɛ se ka daminɛ saga la saga bɛ se ka faga ba bɛ se misi bɛ se ɲɔgɔn fɛnɛ bɛ se ok an ka misaliya ta saga kan an bɛ fɛ i ka tamasiyɛn 5 de fɔ anw ye saga kan tamasiyɛn 5 m'a jira k'a fɔ ko sagaw tɛ se ka kɛ seli la ye bon tamasiyɛn 5 saga la o kɔrɔ b'a jira a ma se ka kɛ laya ye a ma se ka laya cogo di i n'a fɔ a si ma se quoi i n'a fɔ ka daminɛ waati jumɛn na ka taa bila waati jumɛn na bon ça y est a bɛ continuer san 12 ɲɔgɔn na dɔrɔn ka yɛlɛ a bɛ se ka kɛ o bɛ se ka kɛ laya ye saga san 12 awɔ ka kɛ laya ye o kɔni sa san 12 saga ok an ka taa ka continuer ka yɛlɛ bon o dɔrɔn de bɛ se ka kɛ laya ye an jumɛn ani misi fɛnɛ bɛ se ka k'a ye n'an ka to saga kɔnɔ awɔ donc i ye tamasiyɛn 1 de fɔ saga la tamasiyɛn m'a jira k'a fɔ k'a bɛ se ka kɛ seli la ye mais an ko ko tamasiyɛn 5 donc i ko saga ko ka daminɛ san 12 la ka yɛlɛ ni m'o de fɔ mais tamasiyɛn wɛrɛ tɛ yan bon tamasiyɛn wɛrɛ kɔni tɛ yen tamasiyɛn wɛrɛ t'e bolo ok i ye tamasiyɛn 1 de sɔrɔ mais an 5 de fɔ i ye nin waati in na Musa Samake b'a la k'i lagɛ an bɛna tamasiyɛn 5 in bɔ f'i ye mais i kɔni perdre l'élection est perdue là ka da kɛ seli la ye 1 de fɔ tamasiyɛn fɔlɔ fɔlɔ o ye si ye ka daminɛ kalo 6 la ka yɛlɛ tamasiyɛn filanan n'a sɔrɔla saga gere karilen tɛ tamasiyɛn sabanan n'a tulo tigɛlen tɛ ka dama tɛmɛ tamasiyɛn naaninan ni saga kɔbɔlen tɛ tamasiyɛn 5nan n'a sen karilen tɛ ni fiɲɛ t'a la fiyewu i sɔnna i sɔnna i perdre la a ye dɔ bɔ pɛrɛn dɔ kɛmɛ fila ta la k'i to kɔrɔ salamu aleykum waaleykum salam kɔrɔ baasi t'i la baasi foyi tɛ n na e tɔgɔ n'i jamu jɔyɔrɔ wayigalo ok e jɔyɔrɔ de voilà e ye kɔrɔbɔrɔ de ye walima dɔgɔnɔ walima jumɛn non ne ye jɔkɔrɔmɛ de jɔyɔrɔmɛ voilà o tuma wari b'an faga bi monsieur jɔyɔrɔmɛ kɛ de saga in kɔnɔ bɛ 223 Chrono TV ma ka jamana de ɲɛma bi lada na baro dɔ bɛ an bolo ka kɛ nin sani an ka don an ka jamukan kɔnɔ ka jirala k'a fɔ an ka émission ye ka sponsoriser kɛlen don an ka dɔnnibaa ba fɛ Musa Samake Mali kɔnɔ gɛlɛya fɛn fɛn mana sɔrɔ dɔɔni ko la ale bɛ se ka ta ka wuli ka bɔ aw kan suko ni dugusajɛ cɛ an ka bi baro jumɛn an bɛ fɛ i ka tamasiyɛn 5 fɔ anw ye tamasiyɛn b'a jira k'a fɔ ko bagan tɛ se ka kɛ seli la ye tamasiyɛn 5 fɔ anw ye bagan kan tamasiyɛn b'a jira k'a fɔ ka se ka kɛ seli la ye c'est parti tamasiyɛn 5 bon ni joli bɛ bagan na a tɛ se ka kɛ laya ye ni joli b'a la cogoya jumɛn na i n'a fɔ ni joli kura b'a la laya sera ka sɔrɔ a joli ma kɛnɛya o tɛ se ka kɛ laya ye n'a blesselen don voilà ok kelen n'a fɛngɛ fana n'a kokili o b'a fɔ cogo de n'a fɛngɛ dafalen n'a cɛya dafalen tɛ o fana na a tɛ se ka kɛ laya ye fila o tɛ fila waati na Musa Samake b'a la k'i lagɛ a bɛna yɛlɛ ko i la dɛ n ka cɛ i ye 2 de fɔ a tɔ ye 3 an ka taa ani n'a si ma se fana n'a si ma se laya fana ye a tɛ se ka kɛ laya ye a si ye waati jumɛn ka taa waati i jumɛn n'a fɔ n'a ma san 1 sɔrɔ a tɛ se ka kɛ laya ye san 1 ni saga de don ni saga de don san 1 o ko tɛ yan voilà ok an ka taa i ye
saba fo i tɔ ye fila dɔ ye fila ye a bɛ ka taa k'i to a bɛ ka taga ni to dɛ k'o tɔ fila dafa a dafa mɛ ni n y'a dafa i bɛ pɛridi dɛ d'accord a dafa ok an bɛ se k'o tɔ fila kɛ jumɛn ye ni saga geren kari la awɔ o b'a la i sɔnna ni saga geren kari la I sɔnna o b'a la. awɔ o b'a la Bardi n'a sen kari la awɔ o I fana sɔnna b'a o la mais o ye joli ye o non voilà mais ayi blessure ni karili fana tɛ kelen ye quoi bagan bɛ se ka blessé cogoya dɔ la k'a sɔrɔ a ma kari i sɔnn'o ma Ouais, ni sɔnna voilà donc maintenant an bɛ se ka a laban kɛ jumɛn ye i yɛrɛ fɛ an bɛ laban kɛ jumɛn ye i ye kuma dɔ fɔ o gɛlɛn tɛ ka ɲɛ o jumɛn ye a bɛ daminɛ kalo 6 de la ka taa saga a bɛ daminɛ kalo 6 la ka yɛlɛ i sɔnna ouais ne sɔnna kɛmɛ fila ta la k'i to musa sama k'i ka kɛmɛ fila ta la k'i to Ok, an tɛ ala ka sugu ja amina rabi